Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mba fo bamana kana katla ka siga ka tubabu kana. Micro bi aw nisi wasara bi kuma minu fora limam ye kumata ne fana ye kumata ye kumata M5 comité stratégique togola ani imam ya do an hakilina ye kelen dongodo mais an ga hakili ma deli ka surun ka ɲɔgɔnna ka se bi ma l'imam ko mu a ko CEDEAO président ka dɔn ko Mali ye jamana min ye hɔrɔn jamana do Mali est état souverain de Mali est un peuple debout Mali jolendo mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ k'i b'i hakilina imposer maliyɛn kunna mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ ko fanga min ye maliyɛn faga wari min dira ma ka taa terroriste kɛlɛ ka kɛlɛminɛnw san ka na maliyɛn faga k'o fanga ka to maliyɛn kunna mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka na maliyɛn bagabaga k'a fɔ k'olu n'u ye olu votera ye 2013 c'est pas parce que a ka ɲi ka tɛmɛ candidat to kan parce que olu hakilina a de bɛna Mali dilan bi Mali tiɲɛna donc mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ k'o bɛ jagoya fanga sigi olu kan donc ni CEDEAO président b'a fɛ u k'an lamɛn u ka hakili jagabɔ kɛ u ka solution ɲini ne fana ye kuma ta comité stratégique tɔgɔla an ye papier min dilan an y'o de présenter ka kalan o papier in ko mun ko an bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw fo ne y'u bɛɛ ta kelen kelen k'a fɔ Nigeria président ye ale yɛrɛ a bɛna don min a ka jamana la Boko Haram k'u ye yɔrɔ caman ta a y'u gɛn fo Boko Haram bolila ka taa kɛlɛ ka jamana wɛrɛ la n ko Niger président ma n'ale kumana dongo do i n'a fɔ a bɛ kuma ni maliyɛnw min bɛ maliyɛnw kɔnɔ a b'o de fɔ fo an bɛ wɔsi tellement a ka kuma ka d'an ye n'a kuma Mali ko kan ale ka jamana terrorisme ma yɔrɔ si minɛ a la fo bi kɛlɛ bɛ kɛ jamana jɔlen do n ko Ghana président ma ale yɛrɛ n'a kumana dongo do sur la scène internationale k'a fɔ ka africain kan k'i yɛrɛ ta u kana compter mɔgɔ si kan k'o bɛ africain bɛɛ nimisi wasa n ko Macky Sall ale yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ Sénégal a nalen fanga la réalisation min bɛ kɛ aéroport TGV ani baara min bɛ kɛ Sénégal la an b'o de ɲɔgɔn ɲini Mali la Côte d'Ivoire kun bɛ kɛlɛ la a bɛ ka développer n k'u ma ko maliyɛn kun sigilen do o président an b'o ɲɔgɔn de ɲini ko président Ibokar Keita bɛna fanga la don min na 2013 insécurité résilienne de kun bɛ Kidal gouverneur kun bɛ yen préfet kun bɛ yen sɔrɔdasiw kun bɛ yen radio Mali kun bɛ yen directeur national kun bɛ yen bi bi in na Mali bɛɛ minɛnen do terroriste fɛ n'i ye Mali tila 4 a tila 3 bɛɛ u tɛ gouvernement bolo dɔw yɛrɛ b'a fɔ n'i y'a tila 5 a tila 4 bɛɛ tɛ gouvernement bolo 75 à 80% territoire a tɛ ka gouvernement bolo n k'u ma aw yɛrɛ k'a lajɛ président min nana a ye insécurité résiduelle de sɔrɔ a ka jamana la sisan a nana kɛ 75-80% olu yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɛ est-ce que o président a jamanadenw bɛ se ka sɔn a ma donc u k'a faamu an ka problème tɛ dɔrɔn élection ko ani ministre ko gouvernement d'union nationale a filanan o bɛɛ kɛra mun na parce que IBK sigira ale ni mɔgɔ damadaw mɔgɔ min ka surun ale la an b'a fɔ ma ko oligarchie plutocratique mɔgɔ damadamaw ani unu ka du olu ye Mali minɛ ka kɛ lemuru ye min ka di u b'o kɛ u tɛ baara kɛ sariya kɔnɔ u tɛ baara kɛ fo maliyɛnw nafa kama min ka di u b'o dɔrɔn de kɛ o de na ni tiɲɛni in bɛɛ ye donc u k'a faamu u kana Mali problème simplifier k'a fɔ ko député ka élection dɛ ka député bila u ka place la dɛ ka ministre place di mɔgɔ damadama o t'a ɲɛ u k'a lajɛ kosɛbɛ n'u b'a fɛ lafiya kana Mali kɔnɔ n'o tɛ hali n'u y'a kɛ k'a datugu yani kalo damadama man kan bɛ wuli jamana kɔnɔ tuguni
ou koku ya lame ko be ka hakili jagabo ke ou be na tula ka rencontre la ni utlala ou be compte rendu ke ou be sommet des chefs d'état wele ou ka conclusion benafo ou comme ko yamaria tout bolo ou kana président ta ka bo fanga la o ko no yamaria tout bolo ou bo drone de foyer pour le reste ou ya femme donc comment min fora bi no ya hakili jagabo ke ni min babala ana don mais encore ya fouye ku ka don ko mali e jamana mi horon jamana do malion jolendo mogo shite bo kenema ka foki bana jagwa mi mandi mali ka si jankuna jango fanga mi e mogo faga bi changa ni yurguru ke ayenga jamana kin almami bawbe silame tombe mogo bawbe ukum votera ibekaye mukuma kuile ka hakili jagwo kwe pour que o mogo minu votera e 2013 ka bla fangala pour que o be murtira sisa ka foku tafe uka hakili jagwo ke uka jamana lo ateni togola mais président Choguel anya CEDEAO mogo u segunu ko kosebe sabla Mahamadou Issoufou ani Macky Sall ulu ayira ka fo ulu teya ulu ga mission te ka fo ku be fin imposant kuna parce que imam kunyi si oroka ka fo ko nous ne sommes pas un peuple soumis, nous ne sommes pas un peuple résigné avec Kangardaouye. Ou ku segunu ko parce que la fois dernière Jonathan Nalé a ko apprendre à laisser mais bien ya ou segunu ko ku te fo imposant kuna comme kanga dialoguer. Je crois que amba kono folo nous be conclusion mimbo ana don nous e kuma min fo ku be no walia kana ke politique kuma e donc nous en tout cas diko e kuma min fuye onko animisi wasara enfane papier min duma ayake exemplaire chama ka duma lunu ka conseil ou ka takala nous ya kala ni min bora anaye comme aye trêve ke yani tabaski kaba ambena do min kanga ke ango de min fuye mali te segi ko tuguni malion te son tuguni fangan jugu kumara malion te son tuguni fangan fana kado ubetoka min ko korole malion te son tuguni ukoke uteka ke malion la fana. Président Choguel en français s'il vous plaît. Ce que je voudrais vous dire, nous venons de finir de rencontrer une forte délégation du comité stratégique du M5RFP et l'imam Diko, conjointement la délégation de la CEDEAO, des chefs d'État de la CEDEAO. C'est la première fois qu'on nous rencontre ensemble. Je voudrais dire qu'à cette rencontre, je crois que l'imam a été d'une fermeté qu'il n'a jamais montré. Nous étions tous fiers de ce qu'il a dit. Il leur a dit qu'il faut que ça soit très clair, que personne ne viendra de dehors imposer ses solutions au Mali, que nous sommes un peuple debout, un peuple fier, et qu'ils comprennent que si aujourd'hui les Maliens se sont révoltés contre Ibrahim Bokar Keïta, c'est à cause de sa mauvaise gouvernance, c'est sa façon de gérer le pays. Il leur a dit qu'en 2013, ils ont transformé les mosquées en quartier général de campagne pour Ibeka. Pourtant, ce n'était pas le plus musulman des candidats, parce qu'ils avaient pensé qu'ils allaient libérer le pays. Aujourd'hui, sa mauvaise gouvernance a fait qu'on a perdu 80% du territoire. La corruption, les armes, l'argent du citoyen qui devait payer des armes pour aller lutter contre les terroristes, il les utilise aujourd'hui contre son peuple dans la ville. Il ne peut pas l'accepter. Je pense qu'après ça, le M5 n'avait plus rien à dire. Mais comme on a fait un document, il fallait quand même que je le présente. Ce document en substance dit ceci, que le problème du Mali ne peut pas être résumé au simple problème des élections législatives. Il ne peut pas être résumé au simple problème de gouvernement. Le problème du Mali, c'est la mauvaise gouvernance, la malgouvernance, la non-gouvernance. Parce que depuis que Ibrahim Bokar Keïta s'est installé, il a transformé le pouvoir politique malien en un pouvoir oligarchique dans les mains de quelques personnes, de sa famille, d'une minorité de personnes qui ont pris notre pays en otage. Ils ne gouvernent pas suivant les règles. Ils ont désorganisé l'État. Ils ont désorganisé l'armée. Les fonds alloués à l'armée sont majoritairement détournés. Nous avons dit aux responsables de la CEDEAO que si on ne fait pas attention, les 75% du territoire échappent aujourd'hui à l'État malien. Si on ne fait pas attention, si la même gouvernance continue, d'ici 3 ans, le Mali risque de disparaître. Et nous leur avons rappelé que c'est la CEDEAO qui était aux côtés du Mali en 2013. C'est la CEDEAO qui a élaboré
l'accord préliminaire de Ouagadougou, qui a servi de base pour faire élire Ibeka en 2013. Cet accord, dès que Ibeka a été élu, il l'a mis à côté. Que quand Ibeka venait, il y avait l'insécurité résiduelle à Kidal. Mais à Kidal, il y avait un gouverneur, il y avait les préfets, il y avait un contingent de l'armée, il y avait la radio Mali. Les populations étaient en train de mettre les peintures d'ailleurs pour effacer les drapeaux et les signes de Lazawar pour mettre le Mali. Ibeka, par sa mauvaise gestion, a fait tomber le Mali dans le trou. Et on n'est pas sorti du trou. Et aujourd'hui, on a 80% du territoire qui échappe à l'État malien. Nous avons rappelé au président que chacun d'entre eux dans son pays, quand ils sont venus, on a pris le Nigeria. Je l'ai dit que quand ils venaient au pouvoir, Boko Haram avait pris une bonne partie du Nigeria. Aujourd'hui, il les a chassés jusqu'à ce qu'ils sont sortis pour aller faire la guerre ailleurs. J'ai dit au président du Niger que lorsqu'il parle, il parle avec le cœur des Maliens. C'est ça que les Maliens attendent de leur président. Le Niger est dans les mêmes conditions que le Mali. Les terroristes n'ont occupé qu'une partie de leur territoire. J'ai rappelé au président ghanéen que lorsqu'il parle sur la scène internationale, ces paroles, tous les Africains sont fiers parce qu'il dit aux Africains d'être indépendants, de ne pas compter sur les autres. J'ai rappelé au président sénégalais que quand il est venu au pouvoir, les grandes réalisations qu'il a fait pour faire avancer le Sénégal font la fierté des Sénégalais. J'ai rappelé que la Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara l'a pris au sorti de la guerre. Aujourd'hui, c'est un taux de croissance, un pays émergent avec beaucoup d'infrastructures construites. Je l'ai dit, c'est ce que nous attendions en 2013. Aujourd'hui, on ne peut rien montrer au Mali, rien, comme réalisation importante d'Ibrahim Boubacar Keïta. Et qu'ils comprennent, ce n'est pas un acharnement contre sa personne, c'est sa gouvernance qui est mauvaise. La façon dont ils gouvernent leur pays, les Maliens rêvent à avoir une gouvernance comme ça ou mieux. Donc il ne faut pas qu'ils résument la crise malienne à une affaire simplement d'élections législatives, de gouvernement d'union nationale, de poste de ministre. Il faut changer la gouvernance. Et que Ibrahim Boubacar Keïta a eu une chance quand l'imam avait obtenu de M5RFP le mémorandum. En contrepartie, nous avons renoncé à la démission. Il a mis dans la poubelle, nous sommes revenus à la démission et nous allons continuer à demander sa démission jusqu'à ce que nous ayons un accord politique qui convient aux Maliens. Et donc, nous avons dit à la CEDEAO de tout faire pour qu'il y ait un accord politique qui permet d'essuyer les larmes des familles dont les enfants ont été tués, de remettre notre armée en marche, de remettre notre pays en marche. Il faut changer la façon dont on gère le Mali. Merci bien.